Bietene marsi kalo klimgwa ani wolonvla samba fla ani mukon saba mali kuna fon jamal lanjabo omunu mi on flesanga na wati mali kono fukata se mali ko na ma anga bololo sroka mali kuna fon point ami o foni go o wali mano dante fulimina o sigiliga ba mano kuna foni mi makono wati sera o bismillah. Kuna fondamila sa samba kilin keme kono to an kilin samba fla ani mwan saba marsi kalo klimgwa ani woro we beje fanga ina ama wuli ko demokrasi duna anga jamana kono na ni asambi saba ani flay aklina jigina samba kilin keme kono to an kili syndicat ton jereje kulun fukata se politique to ma rude wuli ga joke ya sa jamana kontiki mitumi a watila o ka fanga bla o bena wati ni mawgina fam bela jilefe o labana fanga ali yere dafilima asambi saba ani flana o nyanaje okumu konnana o bena ni franchela fanga ali koni franchela fanga nyama ba colonel Assimi Goita ali kontara jiri ferida ninga soroka tashiblake kanyeshima minu ni tora akola yorola ami yoro mi wuluko mouvement de martyrs sans sani doin konsira jamna nyamo wuluko mi tashiblake kaira ka foko nyina make ni manunu ko ka aklina jigi ke kele min kera demokrasi fanga onofe o topotoli ko nyumana jamana la sigide wera minutu mi anga jamana kono lukumi akene kakafra gouvernement ministre kan ani jamana kula tige chageda nyomo frante la fanga nyama colonel Assimi Goita ale tashibla limike ka anyeshi ni manu manga jeka ayre ka korfo ulame ka akli jige ke ka tashibla kuma wiya jate mene ya sa bisbani fly beje fanga mali jamana kono beje o sa bisman fla kono na gele achama ira beje fanga hukum kono la ora tu jamana do ya nyeni ka tasra kuradi jamana maratuko ma jamana lakana tuko ma jamana donga fere ko hukum kono la lu ya nyini ka jamana sera sumba kura ka glan ne da onyefo anga dugu tukuna anga ladamo ko anga dina nyamo ko nyena o sisan koni malikura aglonembe o kalafilin bato jamana sera sumba kura abna sikisenga o bato amna ke 4e republique la marsi kalo klimgwa ani woro samba kilin keme kono to ani kili o bena tarata do mali jamana kono na minya tabu yana kosebe o de koso sansa o be tashiblake kanyeshi maminu ni tora akula kuna fani were nasrala mi la kana balia ekonomika asinsin ko kura kuru maraka ko sababu ke kulu marfati ko luka dankari wale kanyeshi nema ale dugula mogoma o kera sababu ye dugula den chama uluko ni uka yoro bla ni ata koro marabulu o konana ngayan o che kulu marfati u boto u bulangulu kon mabo utara nuka bagan ulu chamai kafara baga luko ina fo nyefolu rubi afo ayina chugumina mogo jugu nu dona nga dugu kono 17h wakati donc usele yanu gana dugu kono demisonu we bagage na kungo kono u ya damni no budi folo demisonu nu kono bolla kana so kana on soro donc an fana bolla an do dona so kono kan do yeno do fana bora kungo kono ka to do ye demisonu do era bora so kono kata kungo kono ayre bu nyina mu soro donc mogo jugu nu u bole ni bagan nu ye utara ugo ku be sigi kana donc aussi da kama an hon bora an ga du la 20h wakati sena kana fo koro ya kene ko ale buna ko cancer ale ko ni bana jati mine kera munuka hela ka foko cancer ale bana tigila mgo de ko ni kacha ko se mali jamana kono na northwestern ale ko ni american kuluye minu kon ka la ni cancer bana ale bisika kele ka bo jin fantan na ni bela jeni kono na chomna uni anga docteur do ulu ko ni jera ka cancer bana o seka skeli mine do ulu si senga ponji ale docteur so o konna mine nunu la jeli ko fe anga kenya ministry ale fe no de madame Jamnetu akili fane kon kera duna na tawla ubisega bara minu buluda wala sa cancer ale yere bana bisika kele ka ban pew chugumina mali jamana konnana abe mo ni so jankumbo boye bana chejugudo ubeka barake mono bora ko ka kanande me no bora la meri jamana ka ni foli blawye jamana kuntiki tokola ka foli blawye premier ministre ni gouvernement bela jile tokola donc ni chagada mbi ka baraba de ke bon keleli la musota ani o bala mais bana chama ware bala tugone o be ka barake munka mali kuna fanja wala jibgo
ni kunnafoni damadamanin tun bɛ anw bolo ka da aw tulo kan aw ka mɛn sini kunnafoni kɔrɔ olu kɛnɛ kan.